Ni waati na an bi Dubai toujours ina fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na an karamɔgɔ an bɛna jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen sigi a ka sigida sabanan na ka d'a kan n y'o de fɔ ɲɛna jamukan tɛmɛnenw na a nalen Dubai a kanuɲɔgɔnw de y'a laɲini dɔgɔkun o dɔgɔkun a bɛ taa sigida dɔ la walasa o sigidalama minnu bɛ yen n'o olu ni yɔrɔ ka surun ani olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ lafiya kɔnɔna na ni waati na nin y'an ye Deira fɛn min ye hôtel Haïti o yɛrɛ kɛrɛfɛla la a kanubaw y'a kanu ka appartement belebele ta a ye walasa ani kanuba minnu bɛ Deira n'a lamini na olu an'u ka se ka ɲɔgɔn ye lafiya kɔnɔna na o la an karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kodi baasi t'i la? N bɛ Ala fo. Alhamdulillah. Ka Ala tanu. Ka Ala barikada. Ka se ka Ala fo k'a tanu k'a barikada. Ka kanuɲɔgɔn ɲumanw fo. K'u tanu k'u barikada. Ka dugawu kɛ u ye. Ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. Waati in na inshallah. An y'a ye k'a fɔ i nalen Dubai nin y'an ye a dɔgɔkun sabanan na wa nin ye i ye a hôtel ba sabanan fana na waati min na ni i kanuɲɔgɔnw y'a laɲini ko Dubai sigidaw ka jan ɲɔgɔn na walasa i ka taa munumunu a sigidabaw la minnu bɛ yen walasa i n'u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ bonya ni lafiya kɔnɔna na yalima toujours i kanubagaw u ka nin laɲini kɔnɔna na u mago bɛ baara in na cogo min na i yɛrɛ ka farikolo kɛnɛya ani i yɛrɛ ka kow yɛrɛ tacogo bɛ ka mɔgɔw bisimila ka ɲɛ wa? Alhamdulillah, n bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada ka sɔli kɛ kira fɔlɔ ni kira laban kan kan sinsin n'o Ala kelen tɔgɔ ye jalla wa ala. I ye min fɔ o de ye essentiel ye jɔn ka kɛnɛya ani i ka lamaga nɔgɔyali ni kɛnɛyara ni Ala y'i garisɛgɛ sen fila ni bolo fila la i ka se k'i ka lamagaw kɛ hɛrɛ la o ye Ala fo ko ba ye o ye Ala tanu ko ba ye ni waati na an bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala barikada Ala y'a nɔgɔya ma an kanuna ni lamaga fɛn o fɛn an ka se ka caman k'a la n'o ye ka sigiyɔrɔw falen kanubagaw kama minnu b'a fɛ k'an ye minnu b'a fɛ ka bɔ an na minnu b'a fɛ an n'u ka masala minnu b'a fɛ an n'u ka jɛ ko caman ma ka se ka gɛrɛ u la parce que an bɛ yan mɔgɔ dɔw de ka lahɔrɔma la an bɛ yan mɔgɔ dɔw de ka dɛmɛ na an kelen tɛ yan ne ni e Imam Jire ani Dudu etc. an jamakulu de nana ɲɔgɔn fɛ jamakulu de ka biye tigɛra ka jamana caman tugu ɲɔgɔn na an bɛ taama jamana minnu na ni kanubagaw ka dɛmɛ n'u ka wuli ka jɔ ye mɔgɔ minnu y'o k'i ye u sara t'i bolo hali n'a y'a sɔrɔ a daminɛ na e de ɲan'u ma k'u dɛmɛ tuma min na a ka gɛlɛ n'a nɔgɔyara n'u ko k'u bɛ ɲa e ma k'i dɛmɛ u sara t'i bolo wale ɲuman dɔnna sara t'i wale ɲumankɛla bolo wale ɲuman dɔnbaga a sara t'i wale ɲuman kɛbaga bolo bari misali ye min ye n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye n'a tigi m'a dɔ ye i t'a dɔn i bɛ min k'a tigi la a dimi a ka jugu ni saya ye dɔnnibaga ka ɲa i ma k'i dɛmɛ ka se k'i mago ɲɛ gɛlɛman kɔnɔ o gɛlɛman nɔgɔyalen k'a kɛ nɔgɔman ye e ka tunu pewu i t'i ye kibaru tɛ sɔrɔ o tigilamɔgɔ sara a ka girin dɔnnibaga bolo kosɛbɛ a b'a to Ala de bolo tuma dɔw la o ka jugu ka tɛmɛ saya su fɔlɔ kan parce que su siɲɛna Ala wele Ala deli sarakati bɔ giringajɔ duwawu kɛ adamaden an nana yan nɔ yasi siɲɛ 1000 ani 111 Imam Jire yɛrɛ y'an dɛmɛ k'a tɔ dɔn wallahi n'i ye mɔgɔ mɔgɔ bila k'i k'a kɛ n'i t'i yasi baarakɛbaga n'i ye mɔgɔ mɔgɔ bila k'i k'a kɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye i b'i ban ni diɲɛ fɛn o fɛn dir'i ma i bɛ jɛ a kɔ a sɛgɛn kama dalayɔrɔ kairati siɲɛ 200 jati i n'a fɔ a siɲɛ 100 ani siɲɛ 10 n'i y'o ta a siɲɛ 11 sigiyɔrɔma la an y'o daminɛ déjà o ti Ala welew la o ti Ala deliw la o ti dɔnni baara wɛrɛw la mɔgɔ minnu mana o dɔ ye k'a fɔ karisa ye ɲuman k'an ye an kan ka ɲuman dɔ ye o ye Ala fo koba ye o ye Ala tanu koba ye o ye Ala barikada koba ye bi an bɛ Deira ni u ka yamaruya ye n'u ka ɲinini ye ani mɔgɔ minnu y'an kanu n'olu ka ɲinini ye donc an b'a yira bɛɛ la séjour min b'an bolo Deira a man jan n'an bɔra yan an kan ka taa zone wɛrɛ kɔnɔ
pour que ka déplacement nɔgɔya parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen sɛbɛn t'u bolo yan mɔgɔ dɔw bɛ yen ala barika la déplacement ka gɛlɛn u ma mɔgɔ dɔw bɛ yen u tɛ jaune dɔn parce que yan ye anglais fɔ jamana de français tɛ fɔ yan kan bamanankan ti fɔ yan yan fanba bɛɛ ye anglais dɔrɔn de arabu yɛrɛ ka dɔgɔ arabu yɛrɛ fɔbaga ka dɔgɔ donc ni mɔgɔ min b'o jamana kɔnɔ n'i b'a fɛ ka déplacer ni a tigi ni ma surun ɲɔgɔn na i mago bɛ sa i bɛ fɛ k'a tigi ye kanu min na o waati bɛ tɛmɛ kan i t'a tigi ala k'an bɛɛ sababu amina an karamɔgɔ an y'a ye I ka nin taama in fana kɔnɔna na ne ye jateminɛ dɔw kɛ ka d'a kan mɔgɔ bɛ fɛn bɛɛ minɛ I ka dunan na f'a ye min jateminɛ ne bolo k'a fɔ I ni fantanw minnu mago bɛ nafolo la I ni olu de ka jɛɲɔgɔnya ka ca kosɛbɛ nka nin taama in kɔnɔna na n y'a ye k'a fɔ I ni setigiba caman bɛ yen u gɛrɛlen don ɲɔgɔn na précisément an filɛ yɔrɔ mun na sisan setigiba caman bɛ yen minnu y'a kanu ka I rencontrer walasa I n'u ka se ka baara ɲɔgɔnya minnu bɛ I n'u ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ ye n sigi k'a lajɛ o kɔni ti k'a fɔ ko n mago bɛ wari la ye ka d'a kan I ni minnu bɛ jɛ la ne ye minnu ye I nɔfɛ n y'a ye k'a fɔ olu bi na wariko kɔni alhamdulillah a b'u kun fo alhamdulillah o kɔni o bɛ se k'u ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ bi k'a fɔ u mago tɛ jɔ wari kɔni na wari yɛrɛ ɲinini sira kan mais an y'a ye I dun ka baara fana kɔnɔna na ne bolo I ka baara ye ka se ka mɔgɔw dɛmɛ ka se k'u garijɛgɛw yiriwa k'u sabati de nka o setigiba ninnu ka jɛɲɔgɔnya surtout minnu bɔ k'a sama I nɔfɛ olu ka jɛɲɔgɔnya I bolo o bɛ na ni mun ye ala k'an bɛɛ sababu ma amina ala bɛ se di mɔgɔ dɔ ma mais ala bɛ fɛn caman bɔ si la nafolo t'a to I bɛ muso min nɔfɛ k'a sɔrɔ ayi awɔ ni nafolotigi yɛrɛ nafolotigi ni muso min kan ka n'i ɲɛsin o ma I b'a dɔn k'i ka nafolo tɛ cɛya ye I bɛ dɛsɛ o b'o cogoya la e bɛ fɛn dɔ nɔfɛ jɔyɔrɔ dɔ nɔfɛ I bɛ baara dɔ nɔfɛ I ka minɛn dɔ kan ka bɔ ka taa yɔrɔ dɔ la degun dɔ b'i kan c'est comme nafolo ye diɲɛ yɛrɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ de ye mɔgɔ kan ka min ɲini mais a sɔrɔlen kɔrɔ kɔfɛ a bɛ tila ka kɛ fɛn laban ye magotigi bolo diɲɛ bɛɛ sɔgɔlen don ka bila ɲɔgɔn na mais diɲɛ sɔgɔlen don k'a da sɔgɔ tile ni tile diɲɛ hami bɛɛ n'a dilan cogo de don nafolotigiw ka boliw hami min b'u da la u ka nafolo tɛ se k'a dilan u bɛ mɔgɔ de ɲini mɔgɔ min ye duba den ye mɔgɔ min ye dɔnnibagaba ye mɔgɔ min bɔra karamɔgɔbaw la mɔgɔ min bɔra gundotigiw la mɔgɔ min ye cɛ barikama ye n'a ka duwawu bɛ ko dilan n'a ka ala deli bɛ ko dilan n'a ka gundo bɛ se ka ko dilan u b'o mɔgɔ de ɲini k'u sɛmɛ o la o ka se k'u dɛmɛ u caman ka gɛrɛ ɲɔgɔnya ye kanu ye an ye karisa ye an y'a kanu a ko ka d'an ye an bɛ fɛ ka gɛrɛ a la an seko ye min an b'a k'a ye diɲɛlatigɛ la an bɛ duwawu ɲini a fɛ an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ an ye karisa ye jigi sɛmɛ yɔrɔ dɔ mɔgɔ bɛ se k'i jigi d'a kan an bɛ fɛ k'an jigi d'a kan an ye karisa ye an degunnen don an haminen don an bɛ an ka hami siri a la maaba caman bɛ gɛrɛ nin de kama diɲɛlatigɛ ye jigiya sɛmɛ yɔrɔ de ye ka faama ye ka gɛrɛ a la a yɛrɛ tɔgɔ tɛ a dawula dɔrɔn tɛ nafa min b'a la ka nafolotigi ye ka gɛrɛ a la même chose ka dɔnnibaga ye ka gɛrɛ a la même chose bɛɛ bɛ gɛrɛ bɛɛ la kun de kama kun de bɛ ko bɛɛ la ala k'an bɛɛ sababu amina wala k'a fɔ aw ɲɛna n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la nɛgɛjuru sira minnu filɛ écran duguma i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na Cheikh Salam Abubakar Samake a kanuɲɔgɔnw y'a laɲini ka na n'a ye Dubai sigida min bɛ wele ko Dera minnu bɛ Dubai kɔnɔ u b'a dɔn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnyana hôtel Haïti yɛrɛ kɛrɛfɛla la ni sera ye n'i y'a wele i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔgɔya la cogoya min na a y'a fɔ cogo min na kanuɲɔgɔnw bɛ k'a laɲini waati ni waati dɔgɔkun o dɔgɔkun u b'a laɲini a ka déplacer ka taa Dubai sigidaba dɔ la walasa minnu bɛ o sigida n'a lamini na olu ka se k'a lasɔrɔ nɔgɔya la an karamɔgɔ kuma laban kuma jumɛn b'i bolo kuma laban kuma min bɛ n bolo k'a jira kanubagaw la dɔrɔn an ka yan sɔrɔ waati kunkurunin ko de don an ye layidu ta mɔgɔ minnu ye k'an bɛ s'u fɛ yen bientôt an bɛna s'u bɛɛ lajɛlen fɛ yen kelen kelen donc u bɛɛ lajɛlen k'an makɔnɔ ni mɔgɔ mɔgɔ mago b'an na i bɛ kan bɔ waati bɛ se ka an degun kuma dɔw la an bolo bɛ siri an bɛ se ka mɛn ka sɔrɔ an m'an lasɔrɔ nka n'i jilaja ka wuli an nɔfɛ a ka ca Alahu Taala fɛ i b'an sɔrɔ ni Ala sɔnna kuma laban min bɛ yen o ye duwawu ye da'iman ka duwawu kɛ bɛɛ ye ka duwawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲini Ala fɛ se fanga bonya kɔrɔta bɛɛ ye Ala min ta jalla wa ala o Ala k'an dɛmɛ
ala kan sago dama ala kan la nyinu sabati am sira min ala kan kishi oma am sira min ala kan kishi oma am min ala fa ala ko dama ala yere ka ke an jigi ala ka ke an nye jore ala ka jo ananga nyini fen juguman bece ta mabwana am here min ni allah taala ka ke jure ga besa makasiyama ala kan do jabi ala ko ka yere ga ala ya zatu kama bijai sayyidul wujud innahu wali zalika wal qadru ali merci shukran merci Ami en filɛbaaw fo toujours minnu sɔgɔlen don an ka plateforme na n'o ye 3 Media Plus ye an b'aw fo danti foli min na k'a fɔ aw ɲɛna toujours an bɛ Dubaï i n'a fɔ aw b'a kalama cogo min na an n'an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Sheikh Salam Abubakar Samake ye waati min na a nana Dubaï an y'a ye k'a fɔ an ye jamukan caman sigi kanubaw ka wele kɛlen kɔfɛ k'a sɔrɔ ani kanubaw yɛrɛ fana u nalen an yɛrɛ nalen minnu fana nana seereyaw kɛ ne yɛrɛ ye ka jira k'a fɔ Sheikh Salam Abubakar Samake a baaraɲɔgɔnya na u ye nafa ni bonya minnu sɔrɔ a la ne ye o caman ye i n'a fɔ n y'o fɔ aw ɲɛna cogo min na k'a daminɛ a ka Katim Sulemana o baarabaw minnu bɛ yan n'u ye nafa sɔrɔ a la a ka cɛ 30 baaraba minnu bɛ yan n'u ye nafa sɔrɔ a la ka taa se a ka jagokɛlaw ka baki ma ani tongarankew ka baki ani baara caman bɛ yen a ye minnu baaraɲɔgɔnya olu ye n rencontré ka jira k'a fɔ ni Sheikh Salam Abubakar Samake jɛra u ye bonya sɔrɔ a bolo ka karama sɔrɔ a bolo o seereya ye nisɔndiya kosɛbɛ o kama n b'a kanu ka o bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin morikɛ ma Sheikh Salam Abubakar Samake o kɔfɛ ka ɲininkali tɛngu i yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan i bɛ Dubaï yan mais bonyaw ti ka kɔtigɛ mɔgɔ caman de bi ka na kanuɲɔgɔnw na i baarakɛɲɔgɔn kɔrɔw la minnu y'i jɛɲɔgɔnya depuis Mali la wa u ka bonyaw caman bɛ a bɛ caman bɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛna i n'a fɔ caman ti kɛ n yɛrɛ ɲɛna bonyamasegin jumɛn b'e bolo ka ɲɛsin i kanubaw ma minnu ye nin bonyabaw ta k'i sɛgɛrɛ Dubaï kɔnɔ yan an bɛ ala fo k'ala tanu k'a barikada an ye bonya min sɔrɔ n'o ye ka déplacer ka bɔ fo jamana dɔ la ka na jamana wɛrɛ la siɲɛ 1 siɲɛ 2 bonya tɛ tɛmɛ o kan ka tila ka yɔrɔ ɲɛnamaw réserver an ye o ye bonya ye ka jɔ jigiya kɔrɔ o ye bonya ye mais bonya min ka bon n'a bɛɛ ye i bɛ mɔgɔ dɔ mago ɲɛ a bɛ tunu o ka ca ni bana si dɔnnibaga bɛ mɔgɔ min dɛmɛ ni i t'o ye bilen o de ka ca ka tɛmɛ i bɛ min dɛmɛ n'o bɛ na i bɛ dugawu kɛ ala deli kɛ mɔgɔ caman ye a bɛ taa o mago bɛ ɲa n'i y'a nale fo ni ko wɛrɛ y'a sɔrɔ ou bien i ye fɛn min k'a ye n'a a tiɲɛna n'a seginna ka na a caman n'a tɛ segin mɔgɔ minnu bɛ se ka jɔ ka ɲuman dɔn o ye barikada ko belebeleba ye ko ba ye donc n b'u fo k'u tanu ko barikada Abdoulaye Haidara n'a tɔɲɔgɔnw ani communauté de satisfait jamaw mɔgɔ minnu faralen don ɲɔgɔn ka jamakulu ye k'a yira k'a fɔ an y'u dɛmɛ u magow ɲɛna an ye mɔgɔ dama damani sɔrɔ ka fara olu kan minnu bɛ fɛ ka fara jɛɲɔgɔn kan tuguni donc dɔw bɛ ka fara a ko kan halisa u bɛ k'u wuli ka jɔ u bɛ k'u seko k'an ye an b'u fo k'u tanu k'u barikada ka dugawu ɲini u fɛ ka dugawu k'u ye séjour kɔnɔ an ɲɛ ti baasi foyi la la e yɛrɛ bɛ yan baasi t'i la i bɛ min sɔrɔ dumuni na i bɛ min ɲini dumuni na i b'o sɔrɔ wuli ka jɔw la yaalaw la rencontre la i yɛrɛ jɛɲɔgɔn kɔrɔw ni dɔnbagaw la an bɛɛ bɛ yan ten bɛɛ lafiyalen don baasi tɛ mɔgɔ si la an filɛ nin ye fo étage janba kunnana la an bɛ dernier étage sanfɛ étage mun ka jan kosɛbɛ an b'a dernier étage de sanfɛ nin waati in na bɛɛ ɲɛ b'a la donc ni ala ka dɛmɛ an kɔlɔsilen don farafinw fɛ an kɔlɔsilen don arabuw fɛ dɛmɛ b'an nɔfɛ fan bɛɛ degun t'an kan quoi siga foyi t'a la degun foyi t'a kan inchallah an karamɔgɔ ala barikada dɔ ye ne wele kunu o ye i passé ko ne k'i passé a ma awɔ c'est vrai tiɲɛ don a tigi kumana kosɛbɛ tiɲɛ n y'o de fɔ n ko n bɛ fɛn minnu jateminɛ i nɔfɛ n bɛ k'a bɛɛ garder awɔ a ye jigiyaba dɔ sɛmɛ i la c'est vrai ka tila k'a kanu k'a fɔ ale b'a dɔn cɛ min bɛ se ka nin jigiya in minɛ fa Mali kɔnɔ ani Dubaï yan ko e don nka ne mɛnna hakili munumunu na ni ɲɔgɔnna koba a bɛ ne kɔnɔ i ka baara kɔni i baaraɲɔgɔnw da ye n bɛ baki fɛ n bɛ baki d'i ma n bɛ sɛbɛn fɛ n bɛ sɛbɛn d'i ma o n'a ɲɔgɔnnaw nka k'a ye mɔgɔ minnu b'o jigiyabaw ta o sɛmɛ i la ani ye jaabi minnu di u ma hakilisigi kumaw la o ye n kabakoya kosɛbɛ donc i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna o n'a a ɲɔgɔnnaw la olu minnu bɛ ka ɲɛsin i ma bi bon adamaden yɛrɛ de dɔrɔn n'i ɲɛna i bɛ ɲɛ i yɛrɛ de n'i tiɲɛna
i bɛ tiɲɛ yɛrɛ de ko bɛɛ lajɛlen hasulu ye fa ni ba ani karamɔgɔ ani bɔdugu ye ala ye bɔyɔrɔ ɲuman di mɔgɔ mɔgɔ ma cɛ o cɛ ye danbetigi ye i b'i danbe kɔlɔsi k'i fa kɔlɔsi k'i ba kɔlɔsi k'i bɔyɔrɔ kɔlɔsi o kɔlɔsi in de bɛna yɛlɛ i fɛ a bɛ k'i la jogo ɲuman ye i kɔfilɛ kuma bɛɛ i bɔyɔrɔ la ko ko mana na i ma i bɛ se a minɛ cogo la maaw b'i ko minɛ cogo de lajɛ k'i ko kɛ cogo la i ka sɔrɔ ka na hami baw kalifa i la awɔ karisa bɛ cogo di karisa jogo bɛ cogo di karisa kɛwale bɛ cogo di karisa ka lahalaya bɛ cogo di est-ce que ne bɛ se ka wuli ka n ka nin hami kalifa karisa la a bɛ se a kɔrɔ wa nin karisa bɛ se ne ka kungo in kɔrɔ wa ne ye jamana ɲɛmɔgɔ kuturu b'a ka hami ta k'a di jamanaden dɔ ma i b'a dɔn a b'a dɔn ko hami min b'ale kunna n'o y'ale dɛsɛ ka sunɔgɔ ko e bɛ se o de kɔrɔ sinon jamana ɲɛmɔgɔ hami ka girin ne ye jamana faama maa ba b'a ka hami ta k'a doni ka s'i ma a b'a dɔn k'i bɛ se a ka hami de kɔrɔ ne ye tɔgɔtigi dawulatigi b'a ka hami ta k'a d'i ma ko n bɛ fɛ k'i sen don nin na i bɛ se k'a ɲɛnabɔ a y'a dɔn ko jɔyɔrɔ dɔ de b'i la o jɔyɔrɔ in bɛ sɔrɔ mun fɛ adamaden dilan cogo kalan ye tiɲɛ ye kodɔn ye tiɲɛ ye faamu ye tiɲɛ ye taama ye tiɲɛ ye nka adamaden bɔyɔrɔ ni hakili tor'o la i kan ka taa yɔrɔ o yɔrɔ la i b'o si dɔn adamaden y'i yɛrɛ de elkemalu lillahi adamaden si dafalen tɛ mais adamaden y'i yɛrɛ de o la an bɛ ala fo toujours ka ala tanu ka ala barikada ka kanubagaw fo nin bɛɛ ye kanu de nin bɛɛ ye kanu de i b'a dɔn n'i yɛlɛnna yɔrɔ o yɔrɔ la bi i b'a sɔrɔ ne kanubaga ka ca ni bana si ye dɔw yɛrɛ t'a ɲini hali ka ne ye kanu min b'u la o b'a manifester cogo min y'u diya i b'a ye kanu bɛ fɛn bɛɛ bɔ wasa ye quoi an yɛrɛ nana yan an donna restaurant dɔ la an sigira mɔgɔw bolila ka na ko chef salam anw ye kanu an t'a dɔn an bɛ nin ye cogo min an kun t'a dɔn an bɛ ye cogo min mais ni ala sɔnna n'a diyara ala ye anw ni e ka ɲɔgɔn ye yan a bɛnn'a ma an bɛ fɛ k'i ye ka sigi ka baro kɛ nin ye mais i b'a jateminɛ mɔgɔw bɛ fo yan e bɛ Mali la a y'i kanu a tɛ sigi a tɛ jɔ a ka laɲini bɛɛ y'a k'i ye fo ala nana aw ɲɛ da ɲɔgɔn kan a ka segin o kuma kelen kan ka f'i ye o ye kanu de ye olu de ye maa caman y'a yira ne la a bɛ ne ka image publier fan bɛɛ fɛ kanu kama mais don kelen a m'an wele don kelen a ma message ci ma kanu b'a dusukun na a y'a prévu yira n na nin bɛɛ ye ala ka kɛ de ala ka kanubagaw sara u ka kanu ɲuman na ala ka laɲiniw sabati ala ka dugawu minɛ kira bonya kosɔn. Kuma laban kuma na an karamɔgɔ dɔ ye n wele ko n delila ka kuma dɔ fɔ n ka jamukan sen fɛ ko n ko ko i bɛ ko minnu kɛ ne ye ko n t'a fɔ awɔ c'est vrai mais n ko n bɛ n wasa don i kanubagaw olu bɛ ko minnu olu bɛ mun kɛ n ye ko n bɛ n wasa don o la a y'a tigi dabali ban kosɛbɛ n y'a kanu n ko ni an ni i yɛrɛ sigira u k'a dɔn ko kɔfɛ kuma tɛ n y'a fɔ n ko i delila ka wari di ne ma miliyɔn di ne ma nka i ma deli k'a fɔ n ye wuzo nin fɔ wa ne m'a fɔ i ma deli k'i ɲɛ kumun kɔrɔ mais ne yɛrɛ ye min wajibiya n yɛrɛ kan o de ye ni kanuba min ye dɔrɔmɛ 20 di ne ma ko salamu ye ko dɔ kɛ ne ye a ɲɛna wuzo nin minɛ n y'o wajibiya n yɛrɛ kan ko n b'o fɔ diɲɛ ye donc k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna waati min na n sigira aéroport la dɔw ye n wele ko mais ko pourquoi ko n m'a fɔ ko salamu nana ni n ye Dubaï n ko salamu sababu nana ni n ye Dubaï n ko sinon salamu ma na ni ne ye Dubaï nka a sababu nana ni n ye Dubaï mɔgɔ sɔn i ye minnu dɛmɛ k'u wasa olu de ye ne ka passe tigɛ ne yɛrɛ bɛ olu la hɔrɔma de la ne yɛrɛ bɛ olu la nin bɛɛ jama faralen ɲɔgɔn kan nin bɛɛ olu la hɔrɔma de très bien donc olu bɛ min ɲini o ka fɔ n'o ye ne yɛrɛ bɛ ɲuman min kɛ ne bɛ ɲuman min kɛ yatimɛw ye n bɛ min kɛ misikinɛw ye n bɛ min kɛ dɛsɛbagatɔw ye banabagatɔw ye olu yɛrɛ ne t'a fɛ u ka fɔ o ye ala ye sɔrɔ min don ne garisɛgɛ la n b'a f'i ye tuma bɛɛ bi de i seriyara fɛn caman ma ne sɔn wari a tɛ farafin bolo nafolo min bɛ ne dɛmɛ ka ne kɛ fɛn ne bɛ nafolo min ɲini ani ne yɛrɛ bɛ n bolo jɔ wari min kɔrɔ ko wari don o tɛ farafin wari ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ ne jɛɲɔgɔnya olu dɔw tɛ bamanankan mɛn u tɛ faransɛ mɛn u ka kan mɛn ne arabukan angilɛ an ka maa fanba tɛ hali internet lajɛ mɔgɔba fanba u tɛ internet lajɛ u tɛ réseau lajɛ u ka baara tɛ donc mɔgɔw de bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye maa ɲɛnamaw ye maa baw ye maa senkolaw ye ka caya rarement u bɛ réseau la wa u caman tɛ hali anw ka fanfɛ mɔgɔ ye donc olu tamasiyɛn dɔw bɛ yan nɔ o sira fɛ anw bɛ sɔrɔ minnu k'o la n'an bɛ ɲumanya kɛ mɔgɔ ye a tɛ se k'o fɔ ne ko e bɛ ne ka ɲumanya fɔ o b'i n'a fɔ ne bɛ k'e san de ka fɛn dɔ kɛ mais mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ ɲumanya kɛ
olu de kan ka fɔ parce que olu y'a kɛ ye ko i k'a fɔ ko ne ɲana u ma siga t'a la karisa ɲana an ma an bɛ fɛ i k'a yira mɔgɔw la hali ni mɔgɔ ye fɛn di ne ma don min na mɔgɔ bɛ VUT di ne ma Mali la n m'a fɔ kosɛbɛ ni ne yɛrɛ y'a san yɛrɛ minnu sannen don ne yɛrɛ ye minnu san u bɛ n bolo so kɔnɔ n b'a boli o ye ne yɛrɛ ye minnu san mais mɔgɔ wɛrɛ ye min san k'a di ne Salamu ma karisa ne ye nin di i ma n y'a yira diɲɛ bɛɛ la n ko mɔgɔ de ye nin di yan a nisɔndiyalen o de kan ka kɛ o caman mɔgɔ wɛrɛw ye du minnu di yan n y'a yira mɔgɔw la ko mɔgɔ de ye nin di yan mais n yɛrɛ alala ta min bɛ yen n b'o kɔnɔ bisabilila o ye Ala ka kɛ de donc ni mɔgɔ ye ɲuman k'i ye k'a fɔ a fɔ mais ɲuman dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ ɲuman dogota ye Ala k'an bɛɛ sababu amina amin ka aw fo n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la minnu filɛ écran duguma toujours Sɛkisalama Bɔkari Samakɛ a bɛ Dubaï précisément an bɛ Dera sigida la nin waati in na danti foli min na nɛgɛ karafe tun bɛ Dugu Seku an b'a fo danti foli min na les jeunes compétents